balimamuso ani yantuma nse yɛrɛ tilenna tumɔgɔw don baasi tɛ yen tɔgɔ duman jamu duman Umu Kulsum Dambele ka bɔ Kalabankura Bamako Mali. Foire in kɔnɔna na e bɛ ka mun ni feere? Bon an nana ni an yɛrɛ ka ladalafɛnw de ye. On voulait valoriser les consommations locales parce que mɔgɔninfin kɛra cogo o cogo farafin tɛ kɛ foyi ye farafin ko f'an ka k'an yɛrɛ de. An nana ni an ka usulanw ye. Par exemple usulan modèle caman bɛ yen nɔ farafin taw bɛ yen tubabu taw bɛ yen mais ni anw yɛrɛ ka Mali dilannenw de ye an ta kasa n'u ta kasa tɛ kelen ye a tɛ hali comparer mɔgɔ mɔgɔ bɛ maliyɛn usulan dɔn a yɛrɛ yɛrɛ original premier dilannen filɛ maliyɛn muso tila bɛɛ bɛ nin ɲɛdɔn parce que bɛɛ bɛ baara ɲuman ni kasa duman de fɛ i y'a kɛ c'est pour parfumer l'environnement maison bureau boutique etc. Est-ce que wagati bɛ wusulan kɛli la sokɔnɔna na? Wagati b'a la. Wagati jumɛn? Muso tagalan o ye wusulan ye. N b'a mɛn an ka ladala kumafɔla dɔw da i b'an ka wusulan don tilegan fɛ n'i y'a don tilegan dere fɛ nin kɔrɔ in b'a la nin kɔrɔ in b'a la nin kɔrɔ in b'a la mais a kuma ye ne yɛrɛ degun dɔɔni parce que dɔw nana ne sɔrɔ wusulan don na tilegan dere fɛ o kulela ne la ko kɔrɔ e b'i yɛlɛ kalama ne ko n ko mun kɛra ko wusulan tɛ don so kɔnɔ ne ko mun b'a la ko ayi k'a tɛ kɛ tile fɛ n yɛrɛ kɔrɔmuso dɔ fana o taara n sɔrɔ ma grande sœur du sang même taara n sɔrɔ don dɔ la a donna n fɛ yen a y'a sɔrɔ n bɛ ka ɲɛgɛn de wusu ko pour que ne ye wusulan kɛ ɲɛgɛn kɔnɔ k'o fana kɔrɔ ma ɲi k'o tɛ kɛ alors que ɲɛgɛn wusulan daga b'a dan ma salon kɔnɔna ta fana bɛ yen chambre wusulan daga b'u dan ma ɲɛgɛn ta in tɛ bɔ ka taa promener so kɔnɔ yɛrɛ an b'a bɛɛ wusu à part bon ne yɛrɛ kɔni ka jate la kuma kɔrɔ don a bɛ se ka kɛ tiɲɛ kɔrɔ don mais u ka o laadaw ma kɛ ne hakilina ye. Nka u bɛ mun de fɔ o kan exactement? Bon u bɛ kɔrɔ caman caman fɔ la i mana min ɲininka yɛrɛ u b'a fɛ a ma ɲi dɔrɔn a ma ɲi a kɔrɔ ma ɲi a ma ɲi e yɛrɛ ma Mali laadala ko souvent u tɛ tilen k'a f'i ye mun yɛrɛ bɛ tilen k'a fɔ fana o ye n yɛrɛ teri dɔ de y'a fɔ n ɲɛna tilegan fɛ a donna n ka salon kɔnɔ a y'a fɔ mais a man di n ye k'o fɔ antenne na pour que n kana muso wɛrɛw tɔw siran u ka so wusulan don ɲɛ parce que ne ka faamuya la wusulan ye muso tagalan de muso ni kasa duman de bɛ ɲɔgɔn na tant que sotigiw bɛ so kɔnɔ denmisɛnninw bɛ yen sugunɛjiw ni fɛnw n'u man kan ka don kasa kolon na mais ni i tɛ wusulan supporter tilegan fɛ parce que kɔrɔ min fɔra la k'i bɛ siran o ɲɛ sokɔnɔ parfɛnw bɛ yen an ka rideau parfɛnw bɛ yen dara parfɛnw bɛ yen ne yɛrɛ b'a bɛɛ dilan n yɛrɛ bolo n b'a mélange kɛ n b'a feere comme ala y'a kɛ minɛnw banna fɛngɛ kɔnɔna na parce que fari tɔ ye tile damadɔni dɔrɔn de ye ni fari daminɛ don aw tun b'u sɔrɔ yan ni ala y'a ɲɛ yira ɲɔgɔn na siɲɛ wɛrɛ a bɛ se k'olu bɛɛ ni min bɛ siran tilegan fɛ wusulan ye o bɛ se ka sokɔnɔ parfɛnw fɛ sinon ne yɛrɛ kɔni fɛ du premier au 31 kasa duman man kan ka tigɛ muso ka so kɔnɔ ne kɔni tɛ se ka tilefɛ wusulan o sɔgɔma o la n delila a la u ye n kɔrɔfɔ ne tɛ se ka dabila nka kɔni fɛ a ka kan ka kɛ di mais nka wusulan kɔfɛ i bɛ jumɛn wɛrɛ fana kɛ tuguni puisque ɲɛ b'a la fɛn caman bɛ i ka tabaliw kan an bɛ bijoux kɛ an bɛ se ka se olu ma an filɛ ka nin baaramisɛnnin minnu kɛ nin ne yɛrɛ tun ye mun décider mun ŋaniya n yɛrɛ ye ka kɛ jagokɛla de kabiri n ka dɔgɔ parce que n wulila ka taabolo dɔw sɔrɔ n mansaw bolo a tun ka di n ye hali u fatulen kɔfɛ ala ka hinɛ u la ni silamɛsiw bɛɛ k'o taabolo kelen continuer ne ba ale ka baara de kun ye warijɛ feere ye a bɛ sanu bukulunin ninnu feere ani an ka laadalafɛn ninnu donc o kama bɛɛ tɛ se ka kɛ du bɛɛ tɛ se ka kɛ fɛn kelen kɛla ye mais comme ne ka baara ye ni n balimaw bɛ jɛ k'a kɛ nin ye n yɛrɛ balimamuso ta de o ye bolanɛgɛw an ka farafin bolanɛgɛw an yɛrɛ ka warijɛw dilannen n'an ka ziraw dilannen ani an ka diɲɛw ni fɛn caman an ye o taabolo ta an mansaw de nɔfɛ o tɛmɛlen kɔfɛ an nana ni pierre précieux fana ye mun bɛ bɔ kɔgɔji jukɔrɔ bɛɛ bɛ pierre in dɔn ne t'a dɔn dɛ e fana t'a dɔn n bɛna dɔɔni ɲɛfɔ i ye pierre kan pierre in ka ɲi kosɛbɛ bamanankan na mɔgɔ caman b'a fɔ ɲɛ jugulankari don a bɛ mɔgɔ kisi mɔgɔ juguw ni fɛnw ma bon o ye a bamananya taabolo ye dɔw b'a fɔ porte bonheur don fɛn caman b'a la
mais diinɛ sariya yɛrɛ la n'o ye silamɛya diinɛ kɔnɔna ye a hadisaw bɛ yen fan bɛɛ fɛ cɛ dɔ kɔnɔganbagatɔ delila ka se alakira ma kisi ni nɛɛma b'a ye ko ale bɛ gɛlɛya sɔrɔ kosɛbɛ a ɲɛ bɛ gan a bɛ tɔɔrɔ ko caman b'a kan ko a bɛ se ka mun de fɔ ale ye mun bɛ se ka wagati nɔgɔya ale ma kosɛbɛ kira kisi ni nɛɛma b'a ye o kama k'a ka taa bɛlɛ ɲɛnaman dɔ ɲini ba bɛlɛ ou bien pierre ɲɛnaman dɔ ɲini a k'o bila a kun ou bien a k'a don a bolo la a k'a don a utiliser quoi n'o ala sɔnn'a ma o bɛ fusaya ma kosɛbɛ depuis o kɛra dɔrɔn mɔgɔw y'a adopté u nɔfɛ a kɛra farafin laada ye a kɛra tubabu laada ye tubabu yɛrɛ y'a valoriser olu bɛ wariba don a la an kun kosɛbɛ ka tɛmɛ farafinw kan n'i taara n'a ye Dubaï i taara n'a ye Maka olu ka jugu a ma kosɛbɛ bon bɛɛ n'i ka faamuya don n tɛ se ka version ba fɔ a kan mais mɔgɔ mɔgɔ y'a ye u bɛ girin a kan u bɛɛ n'u dama nafa b'u kɔnɔ i bɛ dɔw ɲininka u bɛ dɔ fɔ ka fara i ta kan dɔw b'a a to kɔnɔna na o fana kɔfɛ minɛn wɛrɛw b'an bolo yan an bɛ ka minnu fana feere o bɛɛ ye an y'a hérité parentèlement ne yɛrɛ wolofa ala ka hinɛ la o tun ye tailleur ye a bɛ kalali kɛ an ka kabila kɔnɔ bi n balima mɔgɔ 8 n hakili bɛ minnu tɔgɔ yɛrɛ n'u fɛngɛ la n jɔyɔrɔ la sisan ne yɛrɛ fa den 8 o de bɛ kalali kɛ k'a daminɛ kɔrɔ la ka jigin donc u bɛɛ kɛra tailleur ye cɛw b'a la musow b'a la donc toujours n ka kuma la n y'a f'i ye cogo min ni n balimaw de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni n balimamuso dɔ wɛrɛ bɛ yan tuguni mun nana an ka fini kalalenw yira kɛnɛ kan k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ couture dan tɛ Abidjan ni Sénégal ni sous région ye quoi Mali fana b'a débrouiller malien de modèle kala sénégalais tɛ se ka dɔw kala malien fana bɛ dɔw kala Sénégal bɛ mun kɛ tic test a bɛ sɔrɔ Mali la sénégalais yɛrɛ bɛ se ka na ni u ka kalalenw ye i n'a fɔ u bɛ se ka na an ta cogo min na o fini ninnu de damadɔ b'an bolo yan Mali couture b'a la Sénégal ka style b'a la Côte d'Ivoire ka style fana b'a la mais an malien yɛrɛ b'a kala yan an dɔw yɛrɛ bɛ yan ni wolofaw de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yan nɔ donc bɛɛ bɛ ka ɲɔgɔn ka expérience don ɲɔgɔn bolo a bɛɛ ye bolola baarakɛlaw ye quoi wolofamuso min bɛ yan nɔ ale bɛ an nɔfɛ san kalo 12 an n'a bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a b'an taw ta an fana b'a taw ta bon ni sabara ninnu fana ye laadala sabaraw ye u dilannen don ni golo ani kɔnɛkisɛ dɔrɔn de i yɛrɛ ka nin bukuli ɲɔgɔnna cɛ ɲumanin dɛ yɔrɔ kɔni mɔgɔ tɛna nin kɔnɛ in valeur fɔ e ye bilen e yɛrɛ y'a valeur dɔn déjà donc an ye o fana sabara dilan an b'a sakiw kɛ a fɛn caman donc a bɛɛ ka an yɛrɛ ka jamana kɔnɔfɛnw de don ba la kosɛbɛ. Ok n balimamuso ye ni ce nka ni mɔgɔ mun mako b'e la sisan u bɛ se k'i lasɔrɔ cogo di? U mago b'an na sɔrɔyɔrɔ 2 b'an na dépôt b'an bolo suguba kɔnɔna na ni i ma yɔrɔ faamu n'i sera ancien combattant dalala la dɔrɔn carré 1 de bɛ bɔ ancien combattant kɛrɛfɛ ka ɲɛsin assemblée ma net n'i donn'o kɔnɔ bitigi dernier i gauche i droite fɛ i bɛ se ka weleli kɛ fana 76 89 45 45 nɛgɛjuru sira wɛrɛ bɛ yen 66 25 24 24 mais sɔrɔyɔrɔ wɛrɛ baselen b'an na n'o ye an ka bitigi yɛrɛ ye Kalabankura an y'a daminɛ yen nɔ de bitigi 2 b'an bolo Kalabankura yan nɔ clé du pressing min filɛ nin ye Kalaban merida la n'i tɛmɛna mairie gitɔrɔn fitinin dɔ bɛ tɛmɛ mairie fɛ ka jigin ACI kɔnɔna na n'i y'o gitɔrɔn suit dɔrɔn virage yɛrɛ la i bɛ pharmacie ye gitɔrɔnda la clé du pressing bɛ yen bitigi in bɛ o camancɛ la avec le même numéro Kalabankura suguda fana la Soma PP station min bɛ gitɔrɔnda la a ɲɛsinlen don nɛgɛso feereyɔrɔ ma o nɛgɛso feereyɔrɔ nɔrɔlen don an ka bitigi la tɛn ni mɔgɔ min fɔra an kɔ yen su fɛ ou bien i solila ka na ka sɔrɔ da ma yɛlɛ i bɛ se ka weleli kɛ 92 04 77 18 o ye an sɔrɔ cogoyaw ye. Ok ne balimamuso ye ni ce Ala ka sugu bɛɛ diya.